الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بنga madu naam mafoni kle amba inite ikakana amba alatanu ajara bakari ama jabakari yembenge aha biya ko am benge am fango noijo akumu atundu kumana ko am benge karsa am koroke karsa ngo sabali bakari ayo fo ayo kote ngo e koroke ibenge tembenge ako ngo tangi mo son dumbe ke benge yama e fana e koroke ibenge tembe afo ibenge kuma ingle nyo fo ako bon nekele benge ayo ngo yeta famulisa abana akama ira de benge make ale bag ababe kuma benge na koroke ko am benge ngo ni jon mo nene kuma ibenge tembe afo ibenge atle ngo tanga dumbe ti benge ibenge tembenge bana kuma bana Baxi ebi reta yame voilà niko e bolo krota e makote mola bolo don krota ko mo fena makotila voilà e ti son benge ma benge ete so mo to ka enini abla bisaka ke territoire di o benge kote e benge e dum na sika fo am benge an am benge de ya fo e benge te abla benge tu ne voilà banini pe kelete de nga ko daira ngona do ollo aya famu sa nana sona ma nabe digi mo la nate digi mo la eknai abna ya biu ko te che kono furuba dimi nga ni ya cha kono barala ina do ko be sino ko be senna ko chukuli abla ambia ko digu sigili la datala dugu sigili jongo ko la datala ko dugu sega sigili la datala dugu sega sigili la datala de e kumbe ko nya ko bela kumbe ko bela lakbar ko ma farati ke dugu tigi ni di dugu tigi ko do fene chen ne fema fina abla ema demsen teke dugu tigi mo korba de be kay mi dondo yi ko fura min fene nyana aywo abo ko ni ko ba to wala fana dugu manga bonye dugu tigi ma ne ko ba to wala ne jamfa tala Allah mo de dugu tigi te yala yorobe nga abela me kana afo anyana mun fere ba fo anyana ko afo anyana anyeka nam o kana ne gende Allah akbar wala dugu ke kibaru ana la bela jele me famia katro dugu tigi ma se yoro do la be yin yoro ko abo ogundo do ba ko jeri muye ko mena famaya la ko ti famaya bamblande otamu aban otabali de o fana e mena famaya la famaya bando otabali de alamana lateke boli kan domina anne je be jena ka foko to famaya la fo ishida nam yoro ye adam fina de kada ka mo shiteke shiye dugu kolo ko nam sa jurube bela sigatola onga ni nana famaya la fene adam ne dombala bandumbala Allah akbar ngam adama den ni tefeka bandum ni mo ya banum kuma fina ino be goya aywa nate dam ne be ko bela labambe ko bela mba ko jeli muye no to kuma nyuma ya de ko ni dugu den jeraga dugu tigi bogo ko ya tanama ko ke jo tanama ko ke dugu tigi ko ni dugu je new u jeraga dugu tigi bogo ina to dugu tigi man mange abla ni mo nyoro kine mo munje sona ila katla kana baila yoro iman manke mun darila ima olu sawoke ko de mun sawoke Allah akbar no te gusili dugu tigi gusi o tanyma de bismillah ne ka abdullahi namu amba wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim nam ye rabay maskalu klimwan nani samba fla ani mwan kile abla yan shira yara la kan kle la amin ya rabbi da ho bamul le so way fasere ka fasiri ale musababi awa anye flo yara la akodi man mambala ko kada ka mobli bollaw olu munun ko murkile no barama kunu majaba ko yane ayo ko gele ka tle saba barabla boloda nam abla ko kabini kunu yani anke do bila kuni famo kumana bengara kodola be baradam ne kabini bi so madam le sori afo ayo le sor kele anga kalanko ko bank mondial flani ki bolo fa ka to an yede milliard bi wulumla ani wulumla sefa warla ko anga jamana aka kalanko ka damine lokol kramgo la kata école maternelle la fodu makala kana fondamental la chamanche fokata se secondaire ma nan folo in kan ka do ndala wala sa ministre mi nyi sinembe soroko ma en fait no ya aluseni sanuye ale ni bank mondial maw do de bolo di nyoko ma ablay ka bolo no blan nam mali tola ministre ko koni na ke aluseni sanu ko koni na ke fien boda baye mali kalanko la ablay gawo nam dumante ende ko yoro mina ko kan firun
muguni kisɛ mara yɔrɔ muguci o tɛ mugubulon o tɛ poudrière ye wa min bɛ kan firu na Gawo ko ntɛnɛn tɛmɛnen tasuma donna yen dɛ pompiers olu ma se ka na hali n'u nana u y'u jɔ yɔrɔ jan ka d'a kan gundo min bɛ mugubulon jeninen na a bɛ taa bolo fɛn o fɛn na ala k'a dɔn Ablaye u y'u jɔ yɔrɔ jan k'a to fo tasuma yɛrɛ sara a yɛrɛ ma tuma min na fo ko bannen ko bannen u yɛrɛ ma don sa k'a ko ɲɛɲini sɔgɔmada na kuma koloma ninnu ye nin ye an ye nin sɔrɔ sɔrɔ la an bɛ l'indicateur de nouveau ta ali dakuruɲɛ kelen dakuruɲɛ kelen a ko waati dɔ la Imam Mamudu Diko bɔra ka bɔ ni kuma kolo gɛlɛnbaw de ye nin dɔgɔkun damadɔ in na ko nka ko dɔ bi a bɛ komi Diko ni gouvernement ani surasiw a bɛ komi Diko sigilenw ma u ye ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye dɛ min bɛ se ka to Mali kura o ko bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min ayiwa a kɛra sigili ye taka segin ye Badlabugu Maskalo tile 30 tɛmɛnen in na président min bɛ CNT tɔgɔ la colonel Malik Diaw ale kɔni hali au conseil islamique ɲɛmaa kɔrɔ in o ye sigili dɔ kɛ o kotiga taara ka di Malik Diaw ma ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan premier ministre min bɛ transition la bi n'o ye Mokhtar Wani ye o yɛrɛ centre dɔ dayɛlɛnna Imam Mamudu Diko fɛ a ko a dayɛlɛnna fo Mokhtar Wani yɛrɛ tun bɛ o kɛnɛ kan k'a yɔrɔ kurubɔnkari kɛ nin bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ɲini lafiya ani jamanadenw an don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ layirukan min bɛ yen awa ko ne na transition ma aw bilasira o sɔrɔla ka ban ne ma hakili la ka fɔ Diko kun bɛ kuma kolo gɛlɛn minnu fɔla ko a kɛtɔ ko ka kɛlɛ daminɛ ninnu fɛ tuguni k'u kɛlɛ ko o ma bɔ ko bɛɛ k'i doni jigi Diko ni ye ɲininkali Dake yɛrɛ ka kuma la ko Diko tɛ nin kɛla maa si ye Diko yɛrɛ kɔ k'a tɛ mɔgɔ ka kɛlɛ la Yoroso dugutigi min n'o ye Sabari ye awa ale tunna hali sini mɔgɔ ma ta yɔrɔ dɔn a la dugutigi ka tunu o tɛ ɲuman ye Ablaye polisi la awa ko nin ye recrue dɔ ye n'an b'a fɔ lakuru o sara mɔgɔ yɛrɛ ka ɲininkali kɛ nin sara cogo di ko ko sɛgɛsɛgɛli min bɛ kɛ ka kɔn formation dɔ ɲɛ ko a baara kɛra a kɛcogo yɛrɛ la wa ka d'a kan a donna centre de formation kɔnɔ dɔgɔkun kelen dɔrɔn formation de base yɛrɛ sen fɛ lakuru masina in n'o ye Danule Danbele ye ale bɔra Tongon cɛ ma dimanche infirmerie de garnison na ka da bana kuntaga kungurunin dɔrɔn sen fɛ hali baara ma taa yɔrɔ jan o bɛ faamuya wa an t'a fɔ Sibando Sibando l'indépendant kuma na a ko di min ye an ka sariyakisɛ an ka jamana sariyakisɛba yɛrɛ o min bolo dara k'a fɔ ko min bɛ yen ka o nɔrɔ bila ni kura ye o de bɛ baara la o de bolodalen don o la sa bɛɛ lajɛlen kɛ jɛ ka jamana an ka jamana a sigi ko fanga sigiyɔrɔma 4 na ka o sigi baara minnu bɛ kɛ k'u ɲɛ bila ni o tɛ taa sariyakisɛba yɛrɛ yɛlɛmani kɔ a baara bɛɛ lajɛlen donna minisiri bolo minisiri min ka baara kan ka kɛ ni yɛlɛmaba ninnu ye jamana yɛrɛ tɔgɔ la cour d'assises ko bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ nin waati na Jangini Jara o ye kɔni ale jalaki y'a sɔrɔ k'a nato kaso la fo san 20 da yɛrɛ tɛ don a ka kuma la ka da k'a kɛra dɔ sata ye a ye gosili kɛ gosili in sen fɛ saya bɔra la Ablaye nin waati na Imam Mamudu Diko ko Maskalo tile 30 o ye don duman ye a na jɔnjɔn sɔrɔ jɔnjɔn min ni diɲɛmaa ye a jateminɛ ka fɔ maa don farafinna tilebi jamana kɔnɔ min ye jɔyɔrɔba sɔrɔ a ka jamana kɔnɔ a ka wulikajɔw olu sen fɛ min ye cɛba in ye tuma min na conseil des droits de l'homme min bɛ diɲɛ sɛgɛnnaani tɔnba tɔgɔ la olu ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ Maliko la u bɔra ni min ye u bɛna o yira an ka jamana la tuma na maa faamuyalenba min bɛ yen bi ni a ka ko tɛ maa si bolo n'o ye Alioune Tine ko a ye a ti Tine Alioune Tine Jim sɛgɛlen don
an Sénégalais do ko aye sanangali ke min ye karogale ko ye min beta pour sayani anan gonawla ani anga sharia tigu olu te se ka jɔyɔrɔ min fa fanga bɛrɛ tɛ olu la a y'o kuma fɔ ni fanga bɛ sariyatigiw la ko bɛ ko la ni a donn'u bolo maa si tɛ se ka ferege don u sen na u b'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman yɛrɛ la ka sɔrɔ mɔgɔ si ma se awa ka u bɔ u taabolo yɛrɛ kan. Centre d'instruction min bɛ Bafo polisi danwule an y'ale kuma fɔ. Ablaye ne fana ka kuma ye nin. Tubarika an b'o bila o la ne jumɛn le courrier o jumɛn. Canard déchaîné. Le Canard déchaîné. A kumana. Jaw kumana. Ja kumana mɔgɔ caman de bɛ yen bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn nalen bɛ Mokhtar Wane nɔfɛ fɛn fɛn nalen bɛ Bandaw nɔfɛ fɛn fɛn nalen bɛ Asimi nɔfɛ a bɛɛ bɛ kasi la. Nka Mokhtar Wane ale ni colonel Azimi olu de tɛ kasi la n'o tɛ hali Bandaw yɛrɛ bɛ ɲɛji buruntura ka jigin ninnu ka kumakan kɛra mun ye ko monsieur le président ko min ye sonyali ye ani bingani juguba ninnu ani foroba nafolo maa bɛ o sonyali min kɛ ko bɛna o kɛlɛ bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na maa min bɛ k'o fɔ o bɛ ɲɛji la min fana bɛ ɲɛji la o fana ko monsieur le vice président awa ko lakana ko bɛ cogo di sa anw bolo o fana bɛ ɲɛji la dɔ wɛrɛ kumana o ko monsieur le premier ministre nin cɛ saba bɛɛ u ye kuma saraw bɛɛ la ko premier ministre yɛlɛma minnu kuma fɔra an ka jamana tɔgɔ la fanga minnu b'an ka jamana kɔnɔ ko bɛ cogo di jaabili kɛra Bandaw ko ko ala ko ne na se ka nin dayiru kan ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛ ko waati min b'an bolo k'a to taara kalo 12 ye ko ta kalo 2 ne na se ka aw ka nin ɲininkali bɛɛ lajɛlen sabati Bandaw ko Azimi ko ko non a ye min ɲininkali min kɛ lakana ko la ko n'Ala sɔnna k'a ko bɛ sira sɔrɔ ko inshallah min ye Mokhtar Wane sa a ko a kunna aw yɛrɛ ni tɔɔrɔ aw ye ɲininkali min kɛ nin ye ko n bɛ wasa don a la professeur ko n bɛ wasa don a la i y'a fɔ de nɔgɔya ye informateur kumana l'affairage raté du Mola min Mamoud Diko ale de ka kuma bi yan adamadenw ka kɛ tɔbɔtɔli ko o la sa maa minnu bɛ a nɔfɛ olu bɛ kuma fɛn fɔ la ani Mola yɛrɛ bɛ ka min kɛ n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko dibilen ka ca la kosɛbɛ ale de kuma bɛ yan nɔ nin waati in na. Les échos welewele kuma na professeur Alioune Diallo ale min ye président de l'Assemblée nationale kɔrɔn ye ale ye min fɔ Muguni Kisɛci min kɛra Bunti a ye dantigɛli kɛ o kuma in na kosɛbɛ a min i sigi a ko kɔrɔ a ye dantigɛli kɛ a hakilina ye min ye a y'o fɔ o la sa don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ pharmacopée phytothérapie olu tɔgɔ la ko u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin professeur Mamadu Kumari ma don kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka bila o tɔgɔ la o kɛra maskalo tile 20 tɛmɛnen na palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la o sen fɛ maa fɛn fɛn bɛ yen ni olu da bɛ pharmacopée kuma in na u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin professeur Mamadu Kumari ma ale min ye a ko daminɛba ye fɛn b'an bɛ kunnaja fɛn fɛn na bi n'i y'ale sen bɔ a la a tɔ b'i dɛn. Sud Hebdo kumana Imam Mamoud Diko ani mɔgɔw ka hadamaden sariyaw jo sariyaw a ko tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min bɛ ka fɔ ani min bɛ ka kɛ ko danfaraba dingaba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ su ni tile ayiwa a su ani tile walasa bi ko mɔgɔ bɛ se ka a fɔ diɲɛ yɛrɛ bɛ fɛ ka firi a bɛ fɛ ka firi cogo di ne Mamoud Diko nakan lajɛ a nakan a taamacogo adamaden sariyaw a bɛ komi jan dalen bɛ Imam Mamoud Diko les droits de l'homme piège adamaden ka hakɛ o ɲinini o yɔrɔ ko a bɛ komi Imam Mamoud Diko jiginna o jan kɔnɔ. Ayiwa Zire b'a kuncɛ. Zire Hebdo kumana Koro. Koro ko ka ji di olu ma wa ji sanuma min ta ani hali u bɛ se k'u ko min na u y'a ɲini SOMAGEP fɛ ani SOMAPEP ko bi ne degun tɛ fila ye Ablaye k'olu degunnen jiko ya sababu yɛrɛ min ye Mokhtar Wane sa taama min kɛ Mopti taama in kɛra i n'a fɔ yɛrɛyira taama ko Mokhtar Wane bɛ k'i miiri bɔ joona nin ko in na Ablaye nin de ye kuma koloma yɔrɔ ye nin waati in na
Jere Hebdo ka kuma don tubarika ma kun ceno ye m'a fɛ i ka kɔrɔlen dɔɔni fɔ Bakari ye ka kɔrɔlen dɔɔni fɔ a ye ba fɔ Bakari ni ye Segu Bakari ni Bakari ko ka kɔrɔlen dɔ f'i ye kɔrɔlen dɔ fɔ ye a di Bamakɔ dɔn an bɛ Bamakɔ ko fɔ ye Allahu Akbar dɔɔni fɔ Bakari ni ne ka Bakari ni bon an tɛ a fɔ Bakari ɲɛna n ko nin waati na olu bɛ yala la baganw fana ni baganw bɛ feerekɛla ɲɔgɔn na ni baganw bɛ yala la n ko an bɛ jɔ bagan ka tɛmɛ tuma dɔ an b'an jɔ bagan ka tɛmɛ k'a fɔ Bakari ye n ko an bɛna bɔ tubabuw ka waati la ka don yɛrɛma hɔrɔnya na tuma min na bagan kun tɛ ko bagan sigi si la i ka bagan kɛ yɛrɛma bila taama kɛ dugu kɔnɔ ani mɔgɔw kɛ feereke ɲɔgɔn na fo ka taa maaw balu ka taama la k'a fɔ Bakari ɲɛna n ko bozolani ɲɛrɛla o furancɛnin na kaburu dɔ yɛrɛ masurunya la selikɛnin na yɔrɔ dɔ bɛ yen o de an tun b'a fɔ a ma ko fourrière mais tubabuw tun bɛ yala mobili dɔ kɔnɔ a fɛngɛlama don fourgonnette don zinzan b'a la o mana bagan fɛn fɛn ye kelen na bila taama la Ablaye u b'i tɛgɛ ta u b'i bɛlɛn k'i tɛgɛ ta k'a bila fourrière min kɔnɔ n'a kɛra bagan ye min ka girin u b'olu sɛnsɛn ka juru don kan na k'a siri mobili na k'a sɛnsɛn ka taa n'a ye fourrière la ne tigi ma sɔrɔ a la tile joli tile saba a bɛ kɛ wɔrɔw n'o ye an ka kungo kɔnɔ wɔrɔ minnu maralen b'an bolo faliw don u bɛ taa n'a ye kungo kɔnɔ la u bɛ taa n'a ye ko ni faliw don u bɛ taa n'a ye kungo kɔnɔ maraw fɛ ko ni fɛn de saga ninnu don u bɛ taa n'a ye kaso bon bɔ la ne faliw don u bɛ taa n'a ye wɔrɔw balasɔgɔ an ka wɔrɔw maralen bɛ yɔrɔ min na ka kantigɛli yɛrɛ t'a la dɔrɔn ka a bin dɔrɔn k'a tigɛli daminɛ dɔrɔn a b'a ala tɛ boson k'a fili wɔrɔw kɔrɔ o kun y'o ye n kun bɛ k'o fana f'a ɲɛna nka ka dɔ wɛrɛ f'a ɲɛna denmisɛnnin fitinin n'i kun y'a ye ko mobili ye fɛrɛn cɛ a la a kun bɛ taa de yewu an ni masaw bɔra mɔgɔ si tɛ se ka a minɛ sofɛrikɛ la i bɛ taa n'a ye polisiso min ka surun i la i bɛ taa den ma dɔn ye masa bɛna ɲini o b'a fɔ e nana nin mun na n ye fɛrɛn cɛ a la a kun bɛ a kelenna taama la u bɛ mun la kofɔ ladamu masaw mana na ni min kɔlɔsi u b'i gosi walima e kɔni den tɛ bila ka sɔrɔ i ma fɛn dɔw sara den kun kɔrɔ an kan k'o kɛ bi n'an m'o kɛ bi a ti bɛn dunbiya Abadjite kan bɛn